lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi wula in na, an bɛna na hakili jagabɔ kɛ jɔnya juru min tun bɛ farafinna jamanaw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ɲininkaliw de bɛ nin waati in na ko mun na Mali tɛ sariya ta ka ɲɛsin waleya cɛjugu minnu kɛra Faransi ma, ka kɔn jɔnya waleya ɲɛ, jɔnya waleya kɔfɛ, ka fasiri kɛ k'a kɛ sariyakisɛ ye, yaasa Mali bɛ se ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na wagati min na. N'i ye hakili jagabɔkɛlaw ɲininka bi, u b'a yira k'a fɔ ko Alizeri jamana kɔni ye nɔgɔ bɔ ko la pewu, sabula degun o degun y'ale sɔrɔ jɔnya waleya la ka bɔ Faransikaw fɛ yen, ale ye baara sigi sen kan, a bɛ se ka kɛ sariya cogo min, sariya min bɛ Faransi ɲangi yaasa a ka segin a kɔ. Maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ bi, mun na Mali t'o ɲɔgɔnna sigi sen kan? Tiɲɛ kiiri waleya cɛjugu minnu kɛra an fɛ yan, olu bɛ se cogo min na ka bila o minɛnw kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra, Alizeri ye sira yira, a ma kɛ kɛrɛfɛdɛn ye, bɛɛ n'a ka kuma tɛ. Min ye maa mafalenw ye, olu wulilen n'u ka jamana maaw fɛ bi. Mali a se bɛ a ye, a wulikajɔ se bɛ ko a la bi, fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa ka se ka baara in kɛ. Kuma tɛ farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw la, farafinna ka kelenya baaraw la, tiɲɛjalanw bɛ yen, waleyaw bɛ yen, fɛɛrɛw sigira sen kan Mali jamana fɛ ka kɔn min ye jamana caman ɲɛ, olu man ka se bi ka se sɔrɔ Mali ka nin baara ninnu dɔw la. Waleya cɛjugu minnu kɛra Faransi ale ka mara jugu waati, san 1960 sanw, yanni o fana cɛ, min ye san 1890 san ka na se san 1960 ma, degun tɛ degun ye, bingali tɛ bingali ye, ka maaw minɛ k'u ni kɛnɛ karaba ka bɔ u la. Min ye Samori kɛlɛ tilew, Babɛnbaw, Banzaniw, min ye Firun Alansaru ye, olu bɛɛ lajɛlen y'u kɔ kɛ ntɛnɛn ye, olu bɛɛ lajɛlen y'u kɔ kɛ tata ye, yaasa Mali jamana a kana bin jɔnya juru kɔnɔna na, k'a daminɛ Sawusirekaw fɛ yen ka na Medinikaw ka fɔri la. Min ye Mali jamana ye, ale ka yɛrɛma hɔrɔnya, a n'a ka yɛrɛya, a n'a ka fasodenɲumanya, kɛlɛkɛcɛ farin, kɛlɛkɛcɛ farinw, n'o y'an bɛnbaw ye, u y'u kɔ da nansara kɔ la. Tiɲɛ don, Samori ale ye wulikajɔ caman kɛ, nka o ma bali jagoya fanga o ka sigi a da la, janfanw ka boloda kɔnɔna na, min ye ka se ka a yɛlɛma k'a bɔ a dabolo la. Bi, nin waleya minnu kɛra, a ka kan Mali k'u kɛ sariya ye, Mali k'u kɛ nɔminɛli sɛbɛn ye, Mali k'u kɛ gafe ye min bɛ se k'a yira k'a fɔ Faransi ye waleya cɛjugu minnu kɛ, yaasa a ka se ka n'a ka jagoya fanga sigi an da la, n'o ye colonisation waati ye. O fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, san 1960 sanw, Faransi kelen in a nana ni sira wɛrɛ ye tuguni ko Faransi Afiriki, Faransi ni farafinna kan ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛ sira ye sa u yɛrɛ bolo, u kana kan'u sen don an ka jamanaw maracogo la. Kudeta tɛ kudeta ye, politiki fɛɛrɛ tɛ politiki fɛɛrɛ ye, bɛnkanw minnu da ka di olu la, yaasa an ka dugu jukɔrɔ nafaw, an ka sanu, an ka lulu, an ka marijani n'an ka petrɔliw, k'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a ye. O kɔ nana wolo mun na waati laban in na, bɛɛ lajɛlen ye o ye, min ye sɔrɔdasiw ye, Serval, Barkhane, Takuba, EUCAP n'a ɲɔgɔnnaw caman, ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen, olu nana Faransi tɔgɔ la anw fɛ yan, sabula diɲɛ seleke naani tɔgɔ la, Faransi de tun bɛ u nunjuru don. Bi, min ye pankurunw ye, olu ye gosiliw kɛ, min ye pankurunw ye, olu ye tiɲɛni kɛ, maaw ka yɔrɔw tiɲɛna, maaw lebura, maaw segir'u kɔ, min ye sigiyɔrɔw ye, olu caman tiɲɛna. Nin bɛɛ lajɛlen tun ye yaasa fɛrɛ bɛ se ka kɛ an ka dugukɔrɔ nafaw ma cogo min na. Ɲɛ yɛlɛ min kɛra bi, nin bɛɛ lajɛlen kan ka se ka kɛ fasiri ye. Wa hali hakililajigi sira ma, min ye Faransi ye, a tun b'a fɛ ka nucléaire min sigi, hali n'o y'a sɔrɔ a bamayɔrɔ tun ye Alizeri ye, a kɔlɔlɔ o tun ye cɛncɛnfuga jamanaw ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye waleyaw ye, ninnu bɛɛ lajɛlen ye seereyaw ye, ninnu bɛɛ lajɛlen ye miiriyaw ye, ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ se ka dankɛnɛmaya bi, yaasa Mali ni Faransi jɔnya juru, u y'a kɛ cogoya minnu na, a sariyaw ka sɛbɛn, a kɛtenw ka sɛbɛn, a waleyaw ka fasiri. Min ye fɛn o fɛn n'o kɛra, a bɛɛ lajɛlen fɛn tununnen bɛɛ tɛna na ye, o ye tiɲɛ ye, nka fɛɛrɛ ni dabali ka sigi nin waati laban in na, sɛbɛn ka sɔrɔ, sɛbɛn min b'a yira jɔn ko Ala, aw ye nin kɛ anw na, aw ka u ka sɔn jɔnsɔnna ma. Min ye Mali jamana ye bi, a ka jamanadenw ye degun min kɛ k'a daminɛ san 1890 san ka na se san 1960 san, a ka mɔnɔbɔ, a ka sɛbɛn, a ka fasiri, a ka kɛ gafe ye bi min bɛ Faransi to a yɛrɛ ka na fo ka na yafa deli, yaasa min ye an ta n'an bila, an ka se ka o dɔn. Bɛɛ kɛlen don k'i ka jamana tarikuw sɛbɛn, bɛɛ kɛlen don k'i ka jamana fasiriw fɛnw sigi sen kelen kan, bɛɛ kɛlen don k'i ka jamana kokɔrɔw don ba la. Mali a sera sa a yɛrɛ ka wuli k'i jɔ ka hakɛla sariya sɔrɔ min b'a to nin ko n'a ɲɔgɔnnaw o tɛ an ka jamana sɔrɔ tuguni. Wa o la fana, kɔmasegin na se ka kɛ a la, ɲɛfɔli na kɛ denmisɛnninw ye don nataw la, yaasa u ka don an ka kalansenw na. O ka fisa min ye wali fɛnw olu kalanni ye. Waleya minnu bɛ senna bi jamana kɔnɔ, a kana da dalafɔli ma, a ka fasiri, a ka dɔn, k'a dɔn ka lakari minnu y'a kɛ, u yɛrɛ ka bɔ a kalama, wa a ka tere juguya f'u ye fana, u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ a ma bɛn, yaasa don ma don ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ o kana kɛ an ka denmisɛnw na. Kuma tɛ bi bi na, diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen bɛ kalan kɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinini kɛ, wa min ye fɔtaw ye ani sɛbɛntaw ye, olu bɛ se ka latilen cogo min fana, denmisɛnninw bɛ se k'o wulikajɔ n'o baaraw kɛ bi. U k'a dɔn k'a fɔ u bɔra min, u ka jamana ye mun ni mun kɛ fo ka na se bi ma, yanni maa wɛrɛ ka na ka na lakalu ye. Falayi ko n'i ko min ye donso ma k'a ka kungo maana bɔ, wara ti hɛrɛ sɔrɔ o la dɛ. Nka don o don ni wara fana nana k'a bɛna kungo maana bɔ, Falayi, donso niyɔrɔ t'o la. Nka ni wara ni donso ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka maana bɔ, hakili la o tɔmɔta o bɛ sɔn ka kɛ hakilisigi ye kow kɔnɔna na. Laɲini a kɛkun ye o ye nin ko in hukumu kɔnɔna na.